أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في إلهيته وفي ربوبيته، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أمبي الله سبحانه وتعالى تنو مسامي ناني تنوكا كان واتي بلا جلي أني تنوكا كان لهلا بلا جلينا أمبا تنو أكا نيما يتشا مونا ka tanu aka fasamantiya camanw an bɛ sira k'a fɔ batuma wɛrɛ tɛ yen min ni bato ka kan sanni dugu la ni Allahu subhanahu wa ta'ala kelen tɛ. A kelen don a ka alaya bato kɔnɔ, a kelen don a ka danni na, jɛɲɔgɔn t'a la. Ka sira k'a fɔ kiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala ka jɔn don, a ka ciden don, a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛman don. Ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ kisi ani nɛɛma a ko caman jiri kiraba in kan sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka somɔgɔw n'a jɛɲɔgɔnw ani maa o maa n'o tugura ka sira kɔ ni ka baara kɛ n'a ye fo ka taa se sara d'u ma. O kɔfɛ an b'aw fo ni silamɛya foli ye, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka bɔ Sunna TV o ka ɲɛmayaso la, an bɛ silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo. Walanda min n'o de ye al-adhkaru nabawiya, n'o ye kira sallallahu alaihi wa sallam a ye ala kosuma minnu n'a yɛrɛ y'o kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ani a yɛrɛ ye a ka mantonw ladɔnniya ni ala kosuma minnu ye, an ka walanda bɛ boli o de kan. Bi ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma, ni an ka sigida taana ye, an tun bɛ ala kosuma min na, o de ye fima yuqalu inda almanam. Hadamaden, kira sallallahu alaihi wa sallam a y'an ladɔnniya fɛn bɛɛ lajɛlen na. Hali hadamaden n'i bɛ n'i da ka sunɔgɔ, i kan ka da cogo min na, walima n'i bɛ sunɔgɔ i kan ka sunɔgɔ cogoya min na, i kan ka ala kosuma minnu fɔ n'i bɛ n'i da sunɔgɔ la. Kira sallallahu alaihi wa sallam a y'an ladɔnniya nin bɛɛ lajɛlen na. O la an da tun sera o ala kosuma ninnu dɔw ma waati min na ni hadamaden n'i bɛ n'i da ka sunɔgɔ. Bi ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma, halisa an bɛna o ala kosuma minnu n'o bɛ fɔ sunɔgɔ waati, walima n'i bɛ n'i da dilan kan ka sunɔgɔ, kira sallallahu alaihi wa sallam a y'an ladɔnniya o ala kosuma minnu na. An bɛna o ala kosuma ninnu tɔw dafa di ni ala ka jɛn ye. Yan'o cɛ, an y'a fɔ an ka walanda tɛmɛnenw na, an ko fɛn min ye sɛtanɛ ye, a bɛ fɛrɛ hadamaden ma waati damadɔ la. O waati dɔw ye fɛn jumɛn ye? Tuma min na ni hadamaden n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔna la, ani waati min na n'i bɛ n'i da ka sunɔgɔ i sunɔgɔlen kɔfɛ, nin waati fila ye ni sɛtanɛ bɛ o occasion jateminɛ walasa a bɛ se ka tɔɔrɔ ta k'a lase hadamaden ma cogo min na. O la kiraba in sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna ka hadisa dɔ la, a ko hadamaden waati min na n'i nan'i da ka sunɔgɔ, ko sɛtanɛ bɛna sigi kunyanfan na. N'a y'a sigi kunyanfan na, a bɛna sirikun 3 siri. O sirikun 3 kelen o kelen sɛtanɛ b'a siri ni kumakan dɔ ye. A b'a fɔ i da i ka sunɔgɔ ka da ka su ka jan, i da i ka sunɔgɔ ka da ka su ka jan. A b'o sirikun 3 siri i dalen i kunyanfan na. Pour que o sirikun 3 ka se ka foni, kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la, n'i ye ala kosuma minnu bɛ fɔ ni hadamaden wulila ka bɔ sunɔgɔ la, ko sirikun kelen k'o bɛ foni. A ko waati min na n'i ye seliji ta, ko sirikun kelen k'o fana bɛ foni. O tuma ko n'i y'i ka farida seli, ko sirikun 3nan fana bɛ foni. K'o tigilamɔgɔ asbaha nashitan tayyiban nafs,
ibe ka maye ma min fari fonnin do o tile mume bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa i ni fana sɛnɛyalen do i ni la walawalalen do i ni na bilalen do i b'i ka tile mume bɛɛ lajɛlen kɛ ni nisɔndiya ye ka dusukasi t'a la a ko nka ni maa min ni sɛtanɛ ye nin sirikun 3 kɛ i kunyanfan na e fana wulila i ma ala kosuma i ma seliji ta i ma sɔgɔmada seli k'o tigilamɔgɔ asbaha khabitha nafs k'o tigilamɔgɔ bɛ kɛ i fari fagalen wa i ni fana sɛwalen tɛ wa i ni labilalen tɛ i ni walawalalen tɛ o kɔrɔ k'a fɔ i b'i ka o tile tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ dusukasi la an bɛ ala deli ya rabi ala k'an bɛ sababu ma o tuma an k'a dɔn k'a fɔ ala kosuma ninnu nafa belebelew de b'a la an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la o la halisa ala kosuma minnu n'olu kan ka fɔ waati min na ni hadamaden bɛ n'i da sunɔgɔ la ni nafa caman de b'o la o dɔ ye hadisa dɔ filɛ nin an bolo hadisa min ni abu hurairata b'a kali an ye ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam abu hurairata ko annahu atahu atin yahthu min as-sadaqa wa kana qad ja'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaiha laylatan ba'da layla falamma kana fi al-laylati ath-thalitha قال لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دعني أعلمك كلمات ينفعك الله بهن وكانوا أحرص شيء على الخير فقال إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى تختمها لأنه لا يزال عليك من الله حق ولا يقربك شيطان حتى تصبح فقال صدقك وهو كذوب ذاك الشيطان أبو رتا بن حديثين كالأني كوكرا صلى الله عليه وسلم صدقة نيو أيالي بلا وكل شليلا كرا صلى الله عليه وسلم أيالي أبو رتا بلا أكا صدقة نيو أكو كلشي أكو سوفرولا ما دونا نالما a ye fɛɛrɛ kɛ k'a bɛ sadaka ɲɔ in k'a bɛ dɔ sunya la ale ye fɛɛrɛ kɛ k'a minɛ a y'i dama kasa ye k'a fɔ ko den fitininw de b'a bolo denbaya ka ca a y'a to yen nɔ su filanan fana o cogoya kelen na a minɛlen kɔfɛ a y'i dama kasi ni kumakanw ye kumakan minnu ye hinɛtɔ kumaw ye ale y'a bila a ko falamma kana fi laylati thalitha su sabanan ale kelen kɔfɛ k'a minɛ a ko ma bi kɔni t'i bila la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o tuma fo bi n ka fɛɛrɛ kɛ k'i lase kira ma sallallahu alaihi wasallam o fɔlen a ko ma a ko i tɛ n to yen nɔ n k'i la dɔnniya kumakanw na kumakan min ni ala bi i nafa n'o kumakanw ye wa ko kira ka sahabaw tun kɛra maaw ye mɔgɔ minnu n'u bɛ kɔlɔsili kɛ baara o baara n'o ye hɛrɛ baara ye walima kumakan o kumakan n'o ye hɛrɛ kuma ye u tun ka kɔlɔsili ka bon ka ɲɛsin o baara masina ma walima o kumakan masina ma a sɔrɔla k'i kanto Abu Hurairata ma a ko n'i taara i ka dilan kan n'i bɛ fɛ ka sunɔgɔ faqra ayatul kursi i ka ayatul kursi kalan min n'o de Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ka taa bila laban na fo ka taa ban a ko ka d'a kan n'i sera k'o kɛ k'i ka da la ko kɔlɔsilibaga o de bɛ bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ka ɲɛsin e ma ko wa ko sɛtanɛ tɛ se ka gɛrɛ la o su tɔ la hatta tusbiha fo ka taa dugu jɛ o tuma a ye nin kumakan in fɔ Abu Hurairata ɲɛna k'a fɔ n bila n bɛna kumakan dɔ f'i ɲɛna kumakan min n'i y'o fɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ka hakɛ dɔ bɛ kɛ Ala kan o hakɛ ye fɛn jumɛn ye Ala bɛ kɔlɔsilibaga dɔ bila k'i kɔlɔsi wa sɛtanɛ tɛ se ka gɛrɛ i la o su mumɛ bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se dugu jɛli ma a ko dugu jɛlen ale y'a fɔ kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ a kelen k'a minɛ a y'a fɔ kira ɲɛna kira ko n'a y'a sɔrɔ nkalontigɛla don a bɛ segin ka na siɲɛ filanan fana o cogoya kelen in na a ko n'a y'a sɔrɔ nkalontigɛla don a bɛ segin ka na sabanan ko min tɛmɛna ni Abu Hurairata ni ɲɔgɔn cɛ a y'o lakali kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam kira y'i kanto a ma a ko sadaqaka wa huwa kadhub a ko nkalontigɛla don nka a ye nin min f'i ɲɛna a ye tiɲɛ de f'i ɲɛna a ko zaka shaitan a ko min tun bɛna k'a fɔ k'a bɛna dɔ suɲɛ i ka saraka ɲɔ la a ko shaitan de tun don o tuma n'an ye nin hadisa in ta k'a lajɛ an balima silamɛw
nin b'a yirana k'a fɔ ayatul kursi ale bɛ jate tangalan belebeleba ye. ayatul kursi ale bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden kɔlɔsi ka bɔ jinɛ jugu tɔɔrɔ ma. ayatul kursi a bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden kɔlɔsi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. ayatul kursi a bɛ kɛ sababu ye Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ kɔlɔsilibaga bila k'i kɔlɔsi su mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se dugu jɛli ma. O tuma an k'an cɛsiri silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen i ka fɛɛrɛ kɛ ka ayatul kursi i ka kalan k'a dɔn. Ka d'a kan n'i ye ayatul kursi in kalan a b'i wasa ka bɔ somatagaw baaraw fɛ. N'i ye ayatul kursi n'i sera k'ale kalan a b'i wasa ka bɔ moriw tagali fɛ. N'i ye ayatul kursi n'i sera k'ale kalan a b'i wasa ka bɔ o tuma fɛn min ye kolonifilaw ani buguridalaw olu ka tagali a b'i wasa ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. O tuma ayatul kursi a nana riwayaw kɔnɔ k'a fɔ a'zamu ayatin fil qur'anil karim ko aya min bɛ yen nɔ n'a ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ lajɛlen kan kuranɛ kɔnɔna la k'o de ye ayatul kursi. Kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa wɛrɛ bɛ yen nɔ a ko maa o maa ni e bɛ i ka seli kɔfɛ seli bannen kɔfɛ n'i bɛ ayatul kursi kalan ani qul huwallahu ani qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas ka ninnu kana siɲɛ kelen kelen sɔgɔmada seli ani fitiri seli kɔfɛ ayatul kursi kalannen kɔfɛ qul huwallahu i b'o kalan siɲɛ 3 qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas i bɛ nin bɛɛ kalan siɲɛ 3 a ko a tigilamɔgɔ ko foyi t'a ni alijinɛ donni cɛ ni saya tɛ. O tuma an k'an cɛsiri an k'a dɔn k'a fɔ ayatul kursi ale ye ayaba de min ni silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a fɔ n'i bɛ da sunɔgɔ la waati min na a b'i kisi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, k'i kisi ka bɔ jinɛ juguw tɔɔrɔ ma, k'i kisi ka bɔ dabalitigiw tɔɔrɔ ma, k'i kisi ka bɔ fɛn jugu fɛn o fɛn n'o ye fɛn jugu ye n'a bɛ se ka tɔɔrɔ lase hadamaden ma. I k'a dɔn k'a fɔ ayatul kursi a b'i kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka se. An bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ sababu ma. Nin fana kɔfɛ Abu Mas'ud al-Ansari ale fana ka hadisa wɛrɛ bɛ yen nɔ ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ko kira y'i kanto a ko man qara al-ayatayn min akhir surati al-baqara fi kulli laylatin kafatahu. Ko kira ko sallallahu alaihi wasallam ko aya fila laban suratul baqara la ko maa o maa n'i sera k'o kalan su o su ko a b'i kisi ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. Kafatahu o b'i wasa ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. O kɔrɔ a b'i kisi ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. Ayatani min akhir surati al-baqara k'a daminɛ amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نما مسيرك ni aya fila nunu su o su i kelen kɔfɛ ka selijita k'i da i ka dilan kan ko n'i sera ka ni aya fila nin kalan ko nin b'i wasa ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma, a b'i kisi ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. An balima silamɛw, o de y'a to Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ale tun b'a fɔ ko ma kuntu ara ahadan ya'qil yanamu qabla an yaqra al-ayati thalath min akhir surati al-baqara. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu nin fɔlen kɔfɛ ale tun b'a fɔ ko ne ma maa si ye mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ ye hakilima ye, maa min n'o tigilamɔgɔ bɛ faamuyali kɛ, n'a b'i da ka sunɔgɔ k'a sɔrɔ suratul baqara ni aya 3 laban in k'a sɔrɔ a m'o kalan. Ni Ali ibn Abi Talib ka kumakan ye ko ale ma maa si ye maa min ni maa hakiliman don, n'a b'i da ka sunɔgɔ k'a sɔrɔ ni aya minnu fɔra ayatul baqara ni aya laban 3 ninnu k'a sɔrɔ a ma ninnu kalan. O tuma n'i ye Ali ye ka nin fɔ o b'a yirana k'a fɔ a b'a dɔn k'a fɔ nafa min bɛ ni aya ninnu 3 kalanni na, a b'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ a la, o de la ale yɛrɛ kabakoyara maa la maa min b'i da ka sunɔgɔ k'a sɔrɔ a ma ninnu kalan. An bɛ Ala deli ya Rabbi Ala k'an bɛ sababa ma.
nin fana tɛmɛnen kɔfɛ halisa an balima silamɛw an k'a dɔn k'a fɔ Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ale fana b'a la kali an ye anna Fatimata radiyallahu anha أتت النبي صلى الله عليه وسلم تسأله خادما فلم تجده ووجدت عائشة فأخبرتها قال علي فجاءنا النبي صلى الله عليه وسلم وقد أخذنا مضاجعنا فقال ألا أدلكما على ما هو خير لكما من خادم إذا أويتما إلى فراشكما فسبحا 33 واحمدا 33 وكبرا 34 فإنه خير لكما من خادم. نية علي بن أبي طالب ألفنا بالك الأني كفو فاطمة من يافر مسوي كرد مسو صلى الله عليه وسلم أدلك تكرا في كابتي دمكشي كرا كفرك كبارك الدين دو داما كداك بارك تشالك بارك جلاراك atara kira fe sallallahu alaihi wasallam abeti dama kashi kira ka fereke ka barake din do nyinin ka di ama mimba deme bara la sokonnala atale ama kira soroyin sallallahu alaihi wasallam ay Aisha soroyno akelenga Aisha soroyno aye kuma kan nyefo Aisha nyana o kira nale sallallahu alaihi wasallam Aisha fana ye kuma nyefo kira nyana sallallahu alaihi wasallam ali ko kira nana oluma sokonna la o y'a sɔrɔ olu y'u ka dayɔrɔ labɛn ka ban u bɛ fɛ ka da sufɛla la u y'u ka dayɔrɔ labɛn u bɛ fɛ ka da o kira nana olu ma sallallahu alaihi wasallam kira kuma a ko yala n tɛ yirali kɛ aw la yala n t'aw kibaruya fɛn na min ni o nafa ka bon aw ma ka tɛmɛ baarakɛden kan wa yala n t'aw la dɔnniya fɛn na min ni o nafa ka bon aw kan o de hɛrɛ ka bon aw kan ka tɛmɛ baarakɛden tali kan o kira sɔrɔla k'i ka tuma sallallahu alaihi wasallam a ko ni aw taara aw ka dilan kan n'aw bɛna da waati min na n'aw taara aw ka dilan kan aw ka subhanallahi fɔ ala saniya siɲɛ 33 a ko ala saniya subhanallah subhanallah a k'o fɔ siɲɛ 33 aw ka ala tanu siɲɛ 33 n'o de alhamdulillah alhamdulillah a k'o fɔ siɲɛ 33 aw ka ala bonya siɲɛ 34 n'o ye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar a k'o fɔ siɲɛ 34 k'aw k'a dɔn k'a fɔ o min filɛ nin ye khayrun lakuma min khadim ko nin de hɛrɛ ka bon aw ma ka tɛmɛ baarakɛden ɲinini kan nin de hɛrɛ ka bon aw ma ka tɛmɛ baarakɛden tali kan o tuma olu tun bɛ baarakɛden de ɲinina nka kira sallallahu alaihi wasallam a y'u ladɔnniya fɛn na min n'o nafa ka bon ka tɛmɛ baarakɛden kan min n'o bɛ se ka jɔ baarakɛden pilasi la bal a ka bon ka tɛmɛ baarakɛden yɛrɛ pilasi kan n'o ye k'a fɔ n'u bɛ n'u da u ka ala saniya siɲɛ 33 ka ala tanu siɲɛ 33 ka ala bonya n'o ye Allahu akbar siɲɛ 34 kabini nin kuma fɔra Ali y'i kanto a ko ma taraktuhunna mundu sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ali ko nin baara min filɛ nin ye kabini ne y'a mɛn kira la don min na sallallahu alaihi wasallam ne m'a kɛli dabila kabini n ye nin mɛn kira la don min na sallallahu alaihi wasallam ma da dilan kan ka sunɔgɔ ka sɔrɔ ma nin baara ninnu kɛ o y'u kanto Ali ma wala leilata safain o ko Ali hali aw ka kɛlɛba min kɛra kɛlɛ dɔ kɛra Ali ni Muawiya ka waati la a b'a fɔ ko mawqi'atu safain kɛlɛ do kɛlɛ min ni a bonya a wusura kosɛbɛ kɛlɛ do kɛlɛ min ni a kɛlɛ barika bonyana o ko Ali ma o tuma hali o kɛlɛ in safain o bɛ kɛ don min na o don sufɛ hali o don fana i m'a to yen nɔ Ali ko wala leilata safain a ko hali safain don su o don ne ma nin baara in to yen nin b'a yira na k'a fɔ kira ka sahaba u tun cɛsirilen don kira manu la duniya fɛn min na u tun cɛsirilen don o baara kɛli la o tuma a nana kitabutigi b'a la kalan ye ko wa qad balagana annahu man hafaza ala haula'i alkalimat lam ya'khudhuhu i'ya'un fima yu'anihi min shughlin wa nahwihi min ye kumakan in nakali a ko ko kuma lakalli sera olu ma k'a fɔ maa min n'i ye nin kumakan ninnu kɔlɔsi kira ye nin min fɔ n'i bɛ n'i da ka subhanallahi fɔ siɲɛ 33
alhamdulillah ko fo siɲɛ 37 allahu akbar ko fo siɲɛ 34 ko ni maa min ye nin kɔlɔsi ko sɛgɛn tɛ o tigilamɔgɔ minɛ a ka baara foyi la. o b'a yira k'a fɔ n'i ye kira ye k'a fɔ nin de y'a siriru ya gunduma yɔrɔ filɛ nin i bɛ baraji sɔrɔ a la ala yɔrɔ wa ko maa min ni dumina nin kɛli fana kan e b'i ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara mana bonya cogo o cogo i bɛ baara nin kɛ ko sɛgɛn t'i minɛ baara in kɛli la i tɛ sɛgɛn santi i tɛ sɛgɛn i tɛ bɔ o kalama i ka baara la baara mana bonya cogo o cogo. an bɛ ala deli ya rabi ala k'an bɛn sababa ma. an balima silamɛw nin n'a ɲɔgɔnnaw silamɛ kan k'i jija ni ala kosuma minnu ni an b'a fɔ hali n'i ma se ka ala kosuma ninnu i ma se k'a bɛɛ lajɛlen durusi i k'i jija ala kosuma ninnu i ka se ka dɔ sɔrɔ a la ka duumɛ o kan i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la. lalla maa dɔ bɛ se k'a fɔ ni maa min ma kalan i bɛ se ka nin bɛɛ kɛ cogo di. an b'a fɔ n'i ma se ka kalan i jija a mana kɛ cogo o cogo hali ni a kɛra an bɛ ala kosuma minnu fɔ hali n'a kɛra 2 ɲɔgɔn ye sunɔgɔ waati i jija i k'o kalan i k'o dɔn i k'o fɔ. a ɲininen tɛ k'a fɔ maa min ma kalan i ka se ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ nka kuma fɔkun ye i ka se ka dɔ t'a la. kuma fɔkun ye i ka se ka dɔ t'a la. n'i bɛ se ka ayatul kursi kalan o kalan i k'o fɔ. ni min tɛ se o la i datɔ qul huwallahu i k'o kalan qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas i k'o kalan siɲɛ 3 k'a tu i tɛgɛ la k'a mu i fari la. ni maa min tɛ se o la i datɔ ka subhanallahi fɔ siɲɛ 33 alhamdulillah k'o fɔ siɲɛ 33 allahu akbar k'o fɔ siɲɛ 34 nin bɛɛ lajɛlen a mana kɛ cogo o cogo silamɛ min mago b'i ka diinɛ la i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ se ka min kɛ. an bɛ ala deli ya rabi ala k'an bɛ sababa. nin fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen hadisa kelen bɛ yen nɔ an bɛna an ka kuma laban n'o ye. o minɛna kira furumuso la min ye hafsa radiyallahu anha ale fana y'i kanto ko anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha arada an yarquda wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi thumma yaqul allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak 3 marrat. hafsa kira furumuso sallallahu alaihi wasallam ale fana b'a la kalan ye ko kira tun kɛra n'a bɛ fɛ ka sunɔgɔ k'a b'i da a kiniyan fan kan a kiniyan tɛgɛ a b'o bila a kunkolo kɔrɔ k'o kɛ i n'a fɔ kunkolodonna. a tama a kiniyan tama a bɛ a kiniyan tɛgɛ da k'a kiniyan tama in k'o da o kan. o kɔfɛ kira bɛ sɔrɔ k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam allahumma qini adhabak ala n b'a ɲini fɛ i ka n kisi ka n tanga ka bɔ i ka ɲangata ma yawma tab'athu ibadak don min na n'i bɛ n'i ka jɔnw na kunu n'o ye alikiyama jɔ don ye. don min i bɛna jɔnw na kunu ka bɔ kaburu kɔnɔna la n'i bɛ n'u la ɲɛnamaya ala n b'a ɲini fɛ o don i ka n kisi ka bɔ i ka ɲangata ma. ko kira tun bɛ nin fɔ siɲɛ 3 n'a y'i da k'a tɛgɛ da a taman kɔrɔ kiniyan fan na a bɛ nin kumakan in fɔ siɲɛ 3 ala n b'a ɲini fɛ i ka kisi ka bɔ i ka ɲangata ma don min na n'i bɛ n'i ka jɔnw na kunu k'a bɛ nin fɔ siɲɛ 3. an bɛ ala deli ya rabi ala k'an bɛ sababa ma. diinɛ faamuyali ɲuman ala k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ni azikaru minnu n'an b'a fɔ ya rabi a dɔɔni ani a faamuya ala k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen. ala k'an bila kira ka sira kan sallallahu alaihi wasallam ala k'an bolo kira ka sunna kan sallallahu alaihi wasallam ala k'an fatu limaniya kan diinɛ ala k'a faamuya nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen. n b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.